alaikum aw klobe radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo sabanan ye marisi kalo bi o tile 24 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 2 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali au conseil islamique ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Sherif Usmani Madani Hayidara la ale bɔla ni ka se ka dugawu don kɛ sunkalo yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka tila ka ladili kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali finitigila ka maa 3 olu kasaralu ni na Nara marabolo kɛrɛnkɛrɛnnen na Nara marabolo kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo siraban kasara dɔ kɛra Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ o kɛra sɔrɔ ni ka se ka maa kelen kasara ani na o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kasongi la ale bɔra ni ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ maa minnu bɛ yen n'olu tun minɛlen bɛ ni ka fɔ maa kelen bilala la a maa tɔ kelen tɔ n'o bɛ kaso la fili bɔrɛ fo ka taa se Mamadu Kamara ma Mamadu Kasongi ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lase ma den ka na balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ araba tɛmɛlen na Nara marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ siraba dilan baara dɔw kɔni bɛ Nara marabolo kɔnɔna na cɛ marifatigi dɔw kɔni maa minnu bɛ yen nɔ ni ka se ka siraba dilanna ninnu ka se k'olu lakana n'o bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw la cɛ marifatigi dɔw kɔni nana ka se ka na gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin o lakanabaa ninnu ma a yirala k'a fɔ siraba in yɛrɛ baara bɛ ka kɛ Nara fo ka taa se Gunbu ma Nara ni Gunbu ni ɲɔgɔn cɛ marifatigi ninnu kɔni nana ka se ka na bɛnganiya ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma o senfɛ a yirala k'a fɔ ko finitigilaka maa 3 bɔ ɲɔgɔn k'olu kasaralu ni na ka tila ka maa 3 wɛrɛ ni k'olu jogin maa minnu joginna olu kɔni tala ka taa n'o ye labitani la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka olu kɔni k'u segin u yɛrɛ ma n'an bɔra ye sunkalo kɔni o sera Sherif Usmani Madani Hayidara n'ale bɛ tali kɛ au conseil islamique jumali ɲɛmaaba ale kɔni ye wele kɔni bila maliden bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma a ye dugawu don kɛ ka tila k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ nɔgɔya kɛbaa ye nin sunkalo kɔnɔna na jango min sugu kɔnɔnaw la bɛɛ lajɛlen kɔni ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin feerefɛnw ma maa o mago bɛ jɔ magoɲɛfɛn minnu bɛ yen nɔ sunkalo kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin o ma wa a ma da o ma dɛ a ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma olu fana ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ malidenw u bɛ se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na k'u k'o baaraw kɔni sigi sen kan au conseil islamique jumali ɲɛmaaba Sherif Usmani Madani Hayidara a ye kuma min fɔ o filɛ an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu ye n'o ye kira laban ye n'o ye nabi ɲuman laban ye ka sɔli a so dun sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan bi alhamdulillahi rabbil alamin sunkalo sera sunkalo silamɛ bɛɛ b'a dɔn kalo ba don kalo min Allahu taala ye a di an ma an jurumu yafali kama ani ala ka yamaruw labatoli o kaloba in o sera mana ala y'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ a ko aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la nin su in ne Allahu taala y'a wajibiya aw kan komi y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw kan ka kɔn aw ɲɛ ko kun fosi t'a la tara na se ka siran ni ala je mana o sababu kama an bɛ foli ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ ma ka foli ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ ma k'a ɲini silamɛw fɛ an filɛ nin kalo min na yafa kalo don an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka diinɛ fo an ka yira mɔgɔw la hinɛ diinɛ don bɛn diinɛ don kelenya diinɛ don yafa ɲɔgɔn ma diinɛ don mana mɛ n'an ye diinɛ kɛ farafarali ye bɛɛ n'i ta an k'a dɔn lahara ani kira a bɛ gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ye mɔgɔw bali ka siran ala ka diinɛ yɛrɛ ɲɛ ko bɛn t'a kɔnɔ n'o ye silamɛya ye mana nin kɛnɛ in kan an bɛ yafa ɲini au conseil islamique tɔgɔ la ani ne yɛrɛ tɔgɔ la diɲɛ silamɛ bɛɛ fɛ jango Mali silamɛw k'a fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma ni min kɛlen don min na min ma bɛn an bɛ seli ala min tɔgɔ la n'an bɛna sun ala min tɔgɔ la an ka yafa ɲɔgɔn ma silamɛ bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma Mali bɛ yɔrɔ min na bi fɛn o fɛn bɛ se k'an lafiya bi bɛn don ni gɛlɛya ye jamana sɔrɔ fɛn min bɛ se ka aw lafiya bɛn don k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an bɛ dekun min kɔnɔ bi fɛn o fɛn bɛ se k'an bɔ bi bɛn de don kelenya de don ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ sunkalo sera an b'a ɲini ala fɛ a bato kɛcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye mɛ nin sigiyɔrɔ in na an bɛ wele da an ka faamaw ye
ala ye jamana mara di olu minnu jamana ka gɛlɛn tiɲɛ don mais sunkalo fana kɔnɔ fɛn min ɲini jagokɛlaw fɛ ani silamɛ bɛɛ fɛ ani an ka masakɛ yɛrɛ fɛ khasatan u k'a lajɛ u ka fɛnw sɔngɔ nɔgɔya u k'a lajɛ silamɛw mago bɛ se fɛn o fɛn ma walima jamanadenw mago bɛ se fɛn o fɛn ma nin kalo in kɔnɔ k'a lajɛ u yɛrɛ ka se la a bɛ se ka nɔgɔya sanbaw bolo cogo min na k'a ɲini an ka commerçants fana fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɲumanya kɛ ala ye nin kalo in na ka i ka feerefɛn bila da la i ti bi da min na da min dansagonen tɛ silamɛw kan ni sunkalo tɛmɛna i n'o jɔyɔrɔ ye i garisɛgɛ la an b'o ɲini sunkalo feerekɛlaw fɛ u k'a lajɛ ka nɔgɔya kɛ sunkalo ti gɛlɛya kalo ye sunkalo ye nɔgɔya kalo de ye hinɛ kalo don an bɛɛ bi sun ko ala ka hinɛ na mais ne sunnen mana an ka minɛn gɛlɛya mɔgɔ wɛrɛ ma i ni ala cɛ bi janyaw la dɛ mana an b'a ɲini mali fanga fɛ u k'a lajɛ u seko bɛɛ la feerefɛn minnu ni silamɛw mago b'a la sunkalo in kɔnɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu yɛrɛ de b'o ɲɛdɔn u k'u jija u ka kɛ k'a ɲini commerçants fana fɛ u k'u jija ka nɔgɔya kɛ mana n'o kɛra ala bi hinɛ an bɛɛ la ni tun bɛ tali kɛ Sherif Usman Madani Haidara la a y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka kɛ nɔgɔya kɛbaga ye walasa sunkalo in a kimɛko ɲuman o bɛ se ka nɔgɔya cogoya mun na n'an bɔra yen a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ jagoko ma ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni ni k'o sigi da la dumunifɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ sukoro fo ka taa se tulu nɔnɔ ani buru a yirala k'a fɔ sɔngɔ kɔni sigilen olu la maliden bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na a kɔ o kɔfɛ cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ da la dumunifɛn ko ma o ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Bukadari Dumbuya la ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko la an k'ale lamɛn. Tigi laɲini yɛrɛ ba kun ye min ye c'est que ni ala n'a kira sɔnna ma u ye engagement ta k'a fɔ minɛn minnu n'olu sɔngɔ dan sigira parce que minɛn bɛɛ tɛ sukaro mali sukaro ni sukaro min bɛ bɔ kɔfɛ ale ni mali tulu ale ni turuto ale ni buru ale ni farini donc olu sɔngɔw dan sigilen don ministre yɛrɛ ka yamaruya sɛbɛn sariya sɛbɛn dɔ bɛ o sigi o sɔngɔ dan sigilen don donc u y'a yira k'a fɔ ni ala n'a kira sɔnna ma ko ni détaillant minnu bɛ sugu kɔnɔ ale ni sugu ɲɛmɔgɔw u k'u ka commandes bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u b'a ci anw ma donc intermédiaire minnu b'u u ni ɲɔgɔn cɛ an b'o wuli ka bɔ yen u b'u livrer directement u bɛ minɛn las'u ma directement donc i bɛ t'i ka wari sara o yɔrɔ la i b'i ka minɛn ta walasa jagoma fila minnu bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n bɛ min fɔ mɔgɔw ye u k'u hakili sigi nin sunkalo in kɔnɔna na an bɛ mɔgɔw de wuli min bɛ taa sigi u da la kudayi minɛn o minɛn camion bɛ charger an bɛ bɔ a bɛɛ kalama ni ala n'a kira sɔnna ma en tout cas prix kɔni tɛ déraper olu ka niveau la maintenant an bɛ jamana kɔnɔdenw ni association de consommateurs de ka baaraɲɔgɔnya ɲini walasa minnu n'olu y'a sɔrɔ nɔgɔya la tɛna feere gɛlɛya la cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ walasa jamana ye prix minnu sigi k'a sɔrɔ a bɛɛ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ min fɔ subvention ko ye dɛ subvention kɔfɛ gouvernement ye sɔngɔ ninnu sigi de walasa jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya. ni tun bɛ tali kɛ Bukadari Dumbuya ale ka seerew la kulu min na n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ da la dumunifɛn ko ma o ɲɛmaa don nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamanaden caman kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ bɔ ka nin kuma ninnu kɔni fɔ ka sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw kɔni k'o sigi fo ka sɛbɛnfuraw kɔni bɔ ko feerefɛnw kana tɛmɛ nin kan ko wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ wa ko nin yɔrɔ kofɔlen nin na sɔngɔ sigilen don nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na wa ko a si den kelen tɛ yen nɔ min bɛ ka feere jamana ka feere cogoya la wa ko ɲɛmaaw yɛrɛ b'a kalama n'i ye jagokɛlaw ɲininka jagokɛlaw fana b'a yira k'a fɔ nin sɛbɛnfura ninnu bɔbagaw yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ se ka feere nin cogoya in na nin ye gɛlɛya de ye dɛ an bɛ dugawu de kɛ jamana ɲɛmaaw yarabi wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan ni kuma min fɔra a ka bɔ a sira fɛ o dɔ bɛ dɔ la nɔgɔya mago bɛ nɔgɔya min na o bɛ se ka sɔrɔ n'an bɔra yen ale bɛ gɛlɛya ko hukumu kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ yen jagokɛlaw ani sannikɛla dɔw b'u ka hakilina fɔ gɛlɛya ko in kan an k'olu lamɛn. Sunkalo ɲɛkɔrɔ fɛn bɛɛ de gɛlɛyara fɛn fara fɛn bɛɛ sɔngɔ kan vraiment pomme de terre filɛ nin a kun ye 80 ye kilo bi u y'a kɛ 100 sogo fana u ye dɔ fara a kan parce que an kun b'a san 450 sisan u y'a kɛ 500 ye nɔnɔ carton kun ye 900 ni kɔ ye sisan a kɛra 10 ni kɔ ye ni sunkalo surunyara dɔrɔn u bɛ dɔ fara nɔnɔ ni sukaro ni tulu sɔngɔ kan ne t'a dɔn fɛn mun kɔsɔn u b'o kɛ peut-être parce que u b'a choix tɛ mɔgɔw la u b'a san ils n'ont pas le choix peut-être que c'est pour ça ni sunkalo nana de u bɛ taa fɛnw dɔgɔdɔgɔ so kɔnɔ ka bɔ n'a ye sugu kɔnɔ ka dɔ far'u kan sunkalo kɔnɔ de gɛlɛyaba min bɛ kɛ parce que mɔgɔw ma fɛn. an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnnikɛlaw fɛ k'a sababu kɛ tasuma kun ye gɛlɛya don baaraw kɔnɔna na ni tun bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutuka dɔw olu ka seerew la o kɔfɛ nin waati in na bɛɛ lajɛlen kɔni k'i kɔlɔsi
sirabanga kasara kɔni o ɲɔ ɲinimɛ kosɛbɛ dɛ min bɛ tali kɛ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ kunungo sirabanga kasara dɔ kɔni kɛra bɛn dɔ ale ni mototigi dɔw kɔni olu kɔni sera ɲɔgɔn ma o kɔni kɛra sababu ye ni ka se ka maa kelen kɔni k'a kasara nin na a kɛnɛ kan yen nɔ a kɛɲɛnabaga dɔ b'a seereya d'a ma a ko la an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Isaka Jara accident de kɛra sɔgɔmada in na min sala ale tun bɛ ka bɔ carré kɔnɔ ka na mototigi dɔ tun bɛ ka na yan fɛ u ye ɲɔgɔn gosi ka bin bɛn ɲɛ bɛn fana ale ni moto sama ka taa quoi mɔgɔ fila tun bɛ moto dɔɔni sanfɛ ale kelen tun bɛ moto sanfɛ ale tun bɛ ka sira de tigɛ ale sira tigɛ tɔgɔ o k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔɔni dafalen bɛ ka na u ye ɲɔgɔn gosi quoi ka bɔ ka bin bɛn ɲɛ quoi bɛn yɛrɛ nana sɔrɔ u bɔra ka bin quoi bɛn min ni moto sama o sala mɔgɔ dɔɔni olu bɔsila dɔɔni quoi bolimafɛntigiw an tɛ bolifɛn boli dɔɔni fo an ka taa ni hakilisigi de ni tun bɛ tali kɛ Siyaka Jara ale ka seereyaw la a fɔra cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin waati na siraban kasara kɔni a kɔni ɲɔ ɲɛnbɛ nin waati na yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la a yirala k'a fɔ maa dɔ kɔni olu dunɛlen bɛ ni k'u don kaso la maa kelen yɛrɛ o ye fiɲɛbɔda sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Mamadu Kamara la nka yirala k'a fɔ ko Madamu Bɔre Fili Sisogo ale kɔni ma se ka bila fɔlɔ dɛ ko musaka dɔ kɔni fɔra fɔ ale ka se ka o kɔni sara o ma sara fɔlɔ ale kɔni bɛ bolola fɔlɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiri ko ma Mamadu Kasonga ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na an k'ale lamɛn. dɔw kun y'a yira k'a fɔ ko minɛnen don tɛ k'a bila ko politiki ko bɛ se ka kɛ a sababu ye a lɛtiri y'a yira k'a fɔ ko politiki ko foyi t'a la mɔgɔ minnu nɔ minɛnen don olu nɔ minɛna parce que u bolo donna faso nafolo gestion na majɛ dɔw yira gestion in kɔnɔna na donc wajibi don ka wele. ni tun bɛ tali kɛ kiiri minisiri la Mamadu Kasonge a fɔra cogo min na yarabi Ala ka nɔgɔya don a ko bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra yen CMDT olu kɔni munumunu salo kɔni kɛ Mali yɔrɔ caman na dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na u tun bɛ kitakaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ de ka se ka taa ɲɛfɔli kɔni kɛ kɔɔriko nɔgɔko la ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ nɔgɔko gɛlɛya min n'o ye maaw sɔrɔ sɔmiya tɛmɛnen na walasa o kana se ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la nɔgɔ bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogoya mun na u taara kitakaw fɛ yen nɔ maa dɔ b'u ka nisɔndiya fɔ nin kɛnɛ kan an k'olu lamɛn. nɔgɔko sira fɛ mɔgɔ k'i hakili sigi ntumu maîtrisera nɔgɔko maîtrisera ɲina an b'a fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali ka kɛ premier o la Mali bɛɛ b'a nafa sɔrɔ. Kita mara kɔnɔna la bibi na fournisseur ka dilen na nɔgɔfin hakɛ la 100 o 100 an ye 61 sɔrɔ. ni tun bɛ tali kɛ kitaka dɔw ka seereya la fo ka taa se CMDT maa dɔw ma a fɔra cogo min na yarabi an ye gɛlɛya min sɔrɔ salon Ala kan'o ɲɔgɔnna kɛ ɲinɛ n'an bɔra yen projet dɔ bɛ yen nɔ n'a fɔ ma ko projet Karolali olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka kalan dɔ kɔni kɛ musolaka dɔw kunna a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ kɛlɛ bamanin b'an ka jamana kɔnɔ bɛn ni basigi o bɛ se ka sabati cogoya min na ni baara in kɛla musolakaw kunna maa dɔ b'u ka seereya di nin ko in na an k'olu lamɛn. dantɛmɛwale kɛlɛli ka ɲi mugu ni kisɛ bɛ se k'a kɛlɛ mɛ n'i ye mugu ni kisɛ kɛ k'a kɛlɛ f'i ka tila ka fɛn wɛrɛ ɲɛɲini min b'a to minnu bɔra la i ka se ka fɛn d'u ma u bɛ se ka balo u yɛrɛ la u bɛ se ka to u ka sigida la ka se ka nafa sɔrɔ sira dɔw sɔrɔ cogo min na min b'a to u tɛ segin u ka taabolo kɔrɔ la. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ gɛlɛya min n'a ye maaw sɔrɔ olu bɛ se ka bila basigi minɛn kɔnɔ cogoya min na baara in kun don an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra yen jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko association bi ani sini olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ka se ka wulikajɔ kɔni ta gɛlɛya maa minnu sɔrɔ n'u y'u sigiyɔrɔ bila ka se ka na Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen Ɲamanakaw fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ gɛlɛya de b'u dala gɛlɛya caman b'u dala olu kɔni ye bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka fini ni safinɛ ni fɛn caman fara ɲɔgɔn kan ka t'olu di olu ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye o waati kunkurunin kɔnɔna na association bi ani sini maaya bi ani sini o ɲɛmaa Umu Danbele ɲininkali ko la Dirisa Danbele an k'ale lamɛn. ne ye Dirisa Danbele association bi ani sini secrétaire général ye ne an bɛ atelier kɔnɔna la an bɛ fɛn caman kɛ Ɲamana yan donc an ka association kunba yɛrɛ ye jumɛn ye pour que ka se k'an ka contribution di aux actions de développement ka se ka jamana développer cogo min na an bɛ se ka hakilina minnu b'an na ani fɛn minnu bɛ. ni tun bɛ tali kɛ association bi ani sini ɲɛmaa la kɛnɛ in kan yen nɔ Umu Danbele a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la minnu yɛrɛ ye fɛn ninnu sɔrɔ olu dɔw b'u ka nisɔndiya fɔ nin ko in na an k'olu lamɛn. Mariam Sisogo an bɔra Bangasi mara la awɔ kɛlɛ de y'an se yan wala ko diyara n ye yɛrɛ de aw ni ce aw ni baraji Ala caman bila an nɔ na tiɲɛ na halisa mɔgɔ bɛ dɛmɛ dɔw la halisa. Ali Tarawele an bɔra Bangasi mara la walayi an kɔntana an a fini nalen don a diyara an ye a bonyana yan. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la gɛlɛya maa minnu sɔrɔ n'u sigiyɔrɔ bila Umu Danbele ale ka kuma bara la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka hakili to u la n'an bɔra yen san o san kuranɛ kalanba dɔw bɛ kɛ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ musolakaw olu bɛ kalan Karimu Kulubali ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ a bɛ musow kɔni ni k'u kalan ali kuranɛ yɛrɛ la
furu batogo ɲuman fo ka taa se seli sɔrɔ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn u b'a baara kɛ san bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni sunkalo bɛ ka se u bɛ baara in kɔni u b'a ɲɔngiri o ɲɔngirili senfɛ u bɛ kuranɛ kalan dɔ kɛ a kɛnɛ kan yen nɔ Umu Kulubali fo ka taa se Karimu Kulubali yɛrɛ ma olu bɛ ka nisɔndiya fɔ a ko la an k'olu lamɛn. Ne Malimatu Umu Kulubali ka bɔ Yirimajɔ an bɛ kalankuncɛ kɛnɛ de kan an bɛ kalan min kɛ k'a daminɛ ni seli tɛmɛna juma filanan an bɛ kalan in daminɛ o la ni sunkalo sera an b'a bila ka sunkalo tɛmɛ ni sunkalo tɛmɛna an bɛ segin k'a daminɛ an b'o kalankuncɛ de kɛnɛ kan yan bi a bɛ san 3 bɔ sisan an ye nafa sɔrɔ a la sisan an yɛrɛ an ka seliw lahalayaw dɔ fɛnɛ ani seliji lahalayaw ani cɛw bonyacogoya furu ladon cogo denmisɛnninw ladon cogo furu kɔnɔ karamɔgɔ y'an dege olu la. Karim Kulubali ka bɔ Yirimajɔ Sidiki komi i yɛrɛ tɛ dunanya la an b'i fo i ka cɛsiri la fɔlɔ komi sunkalo ba in bɛna dun san o san o ye an ka kalanbila ye an bɛ kalan bila o la ka kalo kelen kɛ sunkalo la ka Ala bato. Ni tun bɛ tali kɛ Umu Kulubali fo ka taa se Karimu Kulubali ma o kɔfɛ Seydou Amadu Jara ale y'u ka denfa ye ko in bɛɛ lajɛlen bonya kun talen bɛ ka d'ale ma ale fana ma ka nisɔndiya dogo ni ko in na an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seydou Amadu Jara n ye Yirimajɔ commission surtout président ye ani n ye kalanso kana sera parrain d'honneur ye n'i y'a ye ne sɔnna parrain ma n b'a dɔn k'a fɔ Karimu ni ale ye kalanso karamɔgɔ ye n b'a dɔn mɔgɔ cɛsirilen don diinɛ lɛsɛli ka d'a ye muso kalanni ka d'a ye denmisɛnninw kalanni ka d'a ye cɛkɔrɔbaw kalanni ka d'a ye donc hukumu kɔnɔna na a sera an ma ka ci fɔ n ye n y'a yira la k'a fɔ problème foyi t'a la k'a sababu kɛ an bɛ yan ye baarakɛyɔrɔ de an bɛ yan diɲɛ kɔnɔ ka baara de kɛ yan an bɛ to sara de sɔrɔ sini donc ni mɔgɔ y'o dɔn denmisɛnninya t'o la mɔgɔkɔrɔbaya t'o la n'i ye silamɛ de i kan ka diinɛ dɛmɛ i kan ka diinɛ jukɔrɔma ton don hukumu kɔnɔna na n ko Karimu ma problème foyi t'a la ni kalan kanu baara don Ala ka laseli don ka kuranɛ kalan k'a dɔn k'Ala ko ɲɛdɔn y a pas de problème a nafa ka bon kosɛbɛ k'a sababu kɛ bi n'i y'a ye an bɛ yɔrɔ min na surtout Mali yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ye kojugu cayara bi denmisɛnninw lamɔ kojuguyara fɛnw caman bɛ yen bi o kɛlen bɛ k'an sɛgɛn ka sababu kɛ an tɛ ka diinɛ matarafa n bɛ misali kelen di ma sisan hali bi an ka sow kɔnɔ n'an bɛ si bi an bɛ sɔgɔlan dɔ kɛ an ka daw bɛɛ la an bɛ daw bɛɛ sɔgɔ an bɛ daw sɔgɔ gogoro la an b'a sɔgɔ fɛn bɛɛ la a bɛ sɔgɔ mun de kama a tɛ sɔgɔ waraw kama a bɛ sɔgɔ adamadenw de kama donc o y'a ye an tɛ Ala ko la ladamu t'an na foyi t'an na sinon n'an bɛ Ala ko la k'a fɔ ko denmisɛnnin bɛɛ de donna Ala ko la an bɛɛ bɛ Ala ko de kɔnɔ an ma se da sɔgɔ de la. Ni tun bɛ tali kɛ Seydou Amadu Jara la denfa don a fɔra cogo min na yarabi Ala ka faamu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen furusiri kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o kɛra Jelibugu la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka furu kɔni kɛra ni sɛbɛnfura kun t'a la fɛɛrɛ de kɛla ka se ka furusiri in kɔni k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko nin y'a tako sabanan de ye maa caman de taara nin kɛnɛ in kan dɔw ka furu yɛrɛ kɛlen a bɛ san 20 bɔɲɔnko bɔ olu taara ka se ka taa sɛbɛnfura kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ in kan yen nɔ maa dɔ b'u ka nisɔndiya fɔ an k'olu lamɛn. Ne Madame Sise Kadija Aidara mais n dugulen tɔgɔ ye Aɲa de Aɲa Aidara alhamdulillah n bɛ Ala fo ka barika da a nisɔndiya ka bon ma kojugu aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ na kɛnɛ in ye kɛnɛ sanuma et puis hɛrɛ kɛnɛ don fɛn min n'a fɔra furu kɔni o ye hɛrɛ de donc u y'u ka danaya dan kan depuis u ka première édition. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereyaw la Sira Sidibe ale ka kuma bara la o kɔfɛ Jelibugu maire yɛrɛ ale m'a ka nisɔndiya dogo ko in na Sira Sidibe ɲininkali k'ale la a ye kuma min fɔ o filɛ. Hakilina ɲuman de don komi aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ furusɛbɛn in bɛ muso hakili sigi a ka furu kɔnɔna na a bɛ cɛ fɛnɛ hakili sigi a ka furu kɔnɔna na o de la an y'a ye 8 mars o 8 mars musow de ta ye 8 mars ye musow ka hakilina de ye 8 mars fɛnɛ parce que u ka hakɛ dɔ de fɛnɛ minɛn'u la u sera k'a sɔrɔ k'a k'u ta ye o hukumu kɔnɔna fɛnɛ an ko k'an b'a lajɛ ka to ka musow fɛnɛ bila u ka hakɛ dɔw fɛnɛ kɔnɔ min ye 8 mars fɛnɛ hakilina ye an nana n'a ye o la nin y'an ka 3e phase de ye. Ni tun bɛ tali kɛ Jelibugu maire la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka ɲɔgɔnnaw cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kulu dɔ bɛ yen n'an bɛ fɔ a ma ko programme Tukaranke olu ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛba kɔni ta ni k'o ɲɛsin Kayi marabolo maaw ma a nisɔndiya senfɛ maa dɔw b'u ka hakilina fɔ nin ko in na an k'olu lamɛn. Bi programme Tukaranke ni BMS ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa cogoya min na programme Tukaranke baara dɔw kun daminɛ ka se ka an ka village an bɔduguw la donc ka se ka équipe dɔ bila n'a bɛ fɔ o ma ko comité villageois donc comité villageois bila kun tɛ foyi ye pour que cogoya min na u bɛ se ka u bolo layɛlɛma cogoya min na dugu kɔnɔ donc ka se ka musakaw sɔrɔ u yɛrɛ donc o musaka ninnu bɛ se ka kɛ sababu cogoya min na ka dugu ka développement na taa ɲɛfɛ. Ni tun bɛ tali kɛ programme Tukaranke maa dɔw ka seereyaw la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka ɲɔgɔnnaw cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen bi ye sunkalo tile 2 ye su na ye su sabanan su ye sunkalo su sabanan nan 2 o ye jumɛn ye Maliki Danbele ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Sunkalo su sabanan
nafila min ɲininen don o ye arakan 6 arakan kelen o kelen i bi kalan kɛ ni fatiha ye ka fatiha kala siɲɛ kelen ka ina anzalnahu kala siɲɛ kelen kul ya ayyuhal kafiruna k'o kala siɲɛ kelen i bi sɔrɔ ka salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bi nin dɔgɔ in kala n'o ye allahumma arzuqni fihi az-zihna wat-tanbiha wa ba'idni fihi anis-safahati wat-tamwih waj'al li nasiban fi kulli khair unzila fihi bijudika ya ajwad al-ajwadin o bamanangande ala ne gɛrɛsɛgɛ hakili ni lakunni na nin sunkalo in kɔnɔ i ka yɔrɔ janya sunkalo in kɔnɔ ka bɔ naanatoya ni duniya baara bɛɛ lajɛlen ma ani mamuniya baara bɛɛ lajɛlen ma i ka niyɔrɔ kɛ ne ɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen la min jigira nin sunkalo in na ala i k'o kɛ i ka funisiriya kama e ala min ye funisiriw ka funisiri inshallah ni tun bɛ tali kɛ maliki danbele a fɔra cogo min na yarabi ala ka sunkalo ka kimɛ ko ɲuman di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan umu danbele min bɛ bolo karamɔgɔ Sidiki fɛn min ye Burkina Faso jamana kan bi arabadon wula fɛ ko balo dɔ sera ka taa di Djibo dugudenw ma a tun jirala k'a fɔ ko fɛn min ye baloko gɛlɛya ye ko kun bɛ kosɛbɛ ni duguden ninnu kan nka wulikajɔw kɛra ka fɛɛrɛw sabati walasa ka se ka taga balo ta ka taa di Djibo dugudenw ma ni waati in na a kɛra nisɔndiyakoba ye u bolo o kɔfɛ an bɛ taa Niger lakana tigilamɔgɔw ka wulikajɔ dɔ senfɛ u sera ka tɛgɛ da Boko Haram kɛlɛkɛcɛ maa 83 ɲɔgɔn kan ani maa 20 ɲɔgɔn u ye olu si latunu Niger sɔrɔlasirakaw ka nin wulikajɔ in yɛrɛ la fɛn min ye u ka ɲɛmayaso ka kuma lasela ye ale bɔra ka nin dantigɛlen kɛ dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔ ka jira k'a fɔ k'u sera ka sebaya sɔrɔ Boko Haram kan nin waati in na o kɔfɛ an bɛ taa Uganda fɛn min Uganda wasadenw ye olu ye sariya dɔ ta ka ɲɛsin cɛ ni cɛ walima muso ni muso olu ka furu ma a jirala k'a fɔ ko sariya min talen filɛ nin ko a bɛna kɛ ɲangili juguman ye ka da ni maa ninnu kan ko ni mɔgɔ min sɔrɔla ni wale ninnu na sa i ni min ka kan ko o bɛ da i kan o waleya in votelen ye fɛn min kɛra Uganda wasadenw fɛ mankan caman wulila fan bɛɛ fɛ o bɛna ta u y'a jira k'a fɔ k'u tɛna u ka ni sariya k'u tɛna bɔ a ma o kɔfɛ an bɛ taa Senegali jamanakuntigi Macky Sall ale y'a laɲini kɛrɛnkɛrɛn ni ala a ka Senegali marabagajɛkulu fɛ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ta walasa ka lajɛrɛ dɔ bolo da sabati cogo min u ka jamana kɔnɔ Macky Sall ka dantigɛlen kɔnɔna la jirala ko ni dantigɛlen yɛrɛ kɛra arabadon waleya min kɛra u ka jamana ka dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ni wulikajɔ kɛra ni maa dɔw yɛrɛ bɔnɛna o ni na ni maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko olu jogina a ye waleya in ta ka ɲɛsin o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ nin kun ye olu dɔ ye umu danbele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ gɛlɛya min bɛ Senegali kɔnɔ yarabi ala ka gɛlɛya kuncɛ ko ɲuman na nin bɛ dansigi kunnafoni na bi ka baaraw bila to a jateminɛbaa bolo jabilakaw furumuso Makoro Kamara k'a bolola ka di ɲɛnatigɛ yɔrɔ na Togo la ɲɛmaaso kunna sankun jabi bɛ yen nɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ tun bɛ fana ka kɔkɔlikɛ jama bolo Musa Fofana ka kunnafoni fara ɲɔgɔn kan umu danbele Mohamed Samaki Sidiki Kulubali an de tun bɛ yan karamɔgɔ Abdulaye Kulubali jɔyɔrɔ ka bɔ kunnafoni sabatili la aw ni cɛ ka kulomajɔ la a k'an bɛn don wɛrɛ ni kɛnɛ kan